Mali Orient Mali e walma foyi anw de ka ba Mali ba e walma gwanzan ngolonde limana abala jeli aw de nyantuma asigara chugara jeli amadrame ne kunga do ninga yele gele kan bi ninga folite ngo kulu bele jeli na dakuru nyekile nyina make jinye jonshi ko kere la des abonnés de la vie des aigles ka bele jeli fu ko awol nyumando katla ka mbulu fla blango fe ndi ya fama belebele ninga ta ninga aw segere ka sabuke munye duguba sigidu ni wati muna ni kalache ni nyakasa faru do na nyonna abi ko chama mbo masi ngoro no ta amande awnye aw nga fama aw ma inshallah ni ala ka jeye otuma ka bo ninga bele jeli fu ka bele jeli wal nyumando hal ni seli akewati aye wati ni mbo do wu ayo alhamdulillah o teknye na fode otuma ni obele jeli sambe ala ka sawara jira anna awla ala ka san hela chay ala ka anna aw mago nye ala kana anna aw jigindanya ala kana anna aw siri mawla nay mu mo me jeti mineke nay kuma kan yere me oba don to shi ma kene man bayete tiliflaina aywa femu de muraye o kemba ka aywa dangar jil amadula kana laban palima wati nan tan yere buluti ko so basa alhamdulillah bimbi ala foka wol yumando donc o konna na sango men jija ninga boga foli limanuma o konna na foli konna o temelen ko fe katuma ka foli bilbileta ninga sumela kulubali ani aka cedew ninga ulu segere ku fo ku wol yumando ka sabege o ya Allah nusudiya o dongo an o dongo ndulana femi tirandalonda ye Mali ani Guinée Bissau o kelen ka masaraka soketala alhamdulillah korbalo yo sira mun juru la dimso yo sira kelen tama donc ambi ala fo ka wal nyumando o kuma de la ala comme nya fo yono chugumina alhamdulillah dimso o korkew ye kinye munduma a kinye ama kinye korkew ye mine mun kalfuma mine o maso aka dele jonka faka a kono fende be bon ka sabuke o Guinée kelen aw nyu mine korbale kunda mundaru kan amado o Guinée jonshila aywa ni dimison yere fana nana aywa ndire ndon dan nani ngana o nyogon gilinge ka bodi halisa ka ala fo ka awol nyumando sumena kulubali ki i barikada mali bolondan ganuba ka bele jeli fo ka awol nyumando o konna na ndalonta kodo aywa jamana kodo bele jeli misiki hakilna di sumela i wilimbe i wili tumana ni yaye kurumon kadela i tagara i dankari chawla kurumon kadela an tagara anye kabakulama kurumon kadela an tara anye chedunke an sagoye dɔwɛrɛ an kɔnna ka wuli de i mena labɛn na kosɛbɛ alhamdulillah ɲɛba la junior kunda fana donc o labɛn kelen o bi i bolo kana ka kɔn ka wuli ni ka labɛn kɛ ka wuli cɛdenw ɲɛ ni ala ka jɛ ye donc o di i ka laɲini ye donc o kɔnɔna na sisan minnu b'i bolo bi bina n'u ye ndɔlɔntanaw ye bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ŋanaw de ye bɛɛ lajɛlen cɛ dumanw de ye bɛɛ lajɛlen cɛw de ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kabako la ma ndɔlɔntan kɔnɔ nka o kɔnɔna na o t'a bali ɲuman a cayara o ka fisa a ma bɔ ye n'a ti kɛ baasi ye hali n'an bɛ se ka ɲini kɛ kɛrɛfɛ halisa ka filɛ au moins Mali région kɔnɔna na ka filɛ halisa n'an bɛ se ka cɛ duman kelen kelen sɔrɔ ye c'est à dire sɛkasi donnaw caman bi sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ bɔ ni ndɔlɔntan de ye Mali ka ndɔlɔntan yɛrɛ c'est naturel Mali ka ndɔlɔntan dɔ c'est naturel donc Sumala Kulubali i ka baara don ne ta a ɲɛf'i ye nka a ka kan waati dɔ la an ka to ka ɲɔgɔn hakili jigin komi an ye ɲamakalaw ye an ka baara ye hɔrɔnw hakili jiginniw de ye n'u tɛ mun dɔn an b'a f'u ye wa n'u mun dɔn ne b'a fɛ ka ɲina fana an b'u hakili jigin tiɲɛ don an b'a dɔn i ka cɛdenw b'i bolo i danbɛ maa minnu na nka o t'a bali halisa ni i sera ka ɲini kɛ Mali région kɔnɔnaw na donc ka a filɛ k'olu fana sen filɛ n'o y'a sɔrɔ ni mun fana bɛ se k'i ka affaire kɛ k'a fɔ n bɛna karisa ta n b'a ta parce que n ka mɔgɔ don an kan t'o ma i ka taabolo in an bɛ ka baara an ka baara kɛ n'o ye o de ka ɲi kosɛbɛ n'i bɛ maa o maa ta i jija o ka kɛ ndɔlɔntan dɔnbaa ye komi cɛden minnu b'i bolo olu cogo min na mun de b'a bali an ka cɛden minnu n'u bɛ farajɛya fan fɛ n'o y'a sɔrɔ ni nali ka di olu ye n'u u t'a sira dɔn o tɛ k'a sira sɔrɔ n'aw b'a a dɔw kalama mun de b'a bali an ka olu fana contacter k'a filɛ hakili b'a la kadi waati la cɛden dɔw tun y'u kun bɔ ko u bɛ taa kadi mondial waati la k'u bɛ taa jouer ba Maliba fɛ donc olu ka taali donc dɔw ta ma latigɛ ala fɛ minnu ta latigɛra olu taara alhamdulillah o ye an kunna wolo kosɛbɛ donc o waati la fana anw caman fana y'a bila an kunna an ko non ninnu min na de parce que Mali qualifié ka taa mondial la o de kama u b'a fɛ k'u bɛna jouer Mali fɛ an y'a o bisikiya i ye maa minɛ k'a b'a da a b'a minɛ kun bɔ mais n'i ye maa minɛ k'a b'a kɔnɔ suya ko b'i kɔnɔ o tuma na nin waati in de ye olu fana essayer waati ye an ka ndɔlɔntan ɲɛmɔgɔw fɛ nin waati in de ye olu fana essayer waati ye Sumala Kulubali fɛ i b'a filɛ ka olu fana dɔw kɔri ka filɛ ayiwa Coupe d'Afrique junior a ko in an bɛna a ko bila sen kan a ko labɛnw bɛ ka daminɛ
ayiwa aw cɛla aw tun dala k'a fɔ ko aw bɛna jouer jamana in fɛ ni jamana in kanu de b'u la a na dɔn ni jamana in kanu de t'u la o yɛrɛ fana na dɔn donc i bɛ se k'i kan bila a dɔw fana fɛ dɔw bɛ se ka ye farajɛla dɔw bɛ se ka ye farafinna dɔw bɛ se ka ye mali région yɛrɛ kɔnɔ hali dɔw yɛrɛ bɛ se ka ye bamakɔ kɔnɔ i y'a faamuya kɛ donc waati na yanni kow ka taa ka dan kɛ ayiwa ni e maa min yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko sɛkasi don dɔ b'i bolo n'a k'a bɛ se ka jamana in dɛmɛ i bɛ se ka a proposer an ka dege karamɔgɔ ye nka dege karamɔgɔ fana ni cɛden mun kofɔra dege karamɔgɔ ye k'a fɔ a tali ka ka a ma diyagoya ye o tɛ dɛ a bɛ maa ta maa mun bɛ se ntalontan na a bɛ maa ta maa mun bɛ se k'a ka affaire kɛ a bɛ maa ta a dan bɛ maa minnu na i y'a faamuya kɛ donc o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan o ta bali ye ka segin a kan k'u ka kuma datugula ye mali région kɔnɔ Sumala Kulubali n'i y'a filɛ ka i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ni ka taama dɔɔni i bɛ se ka sɛkasidonin dɔw fana sɔrɔ yen nɔ o na kɛ olu yɛrɛ fana ma dɛmɛ ani garisɛgɛ ye pour que k'u kun bɔ n'i nana o bɔ a la halisa tuguni an ka denmisɛnnin dɔw bɛ farajɛla an b'u kumakanw mɛn bɔlɔlɔsiraw kan k'a jira k'a fɔ n b'a fɛ ka jouer Mali fɛ n b'a fɛ ka jouer Mali fɛ a kuma ni tiɲɛ b'a la ni tiɲɛ t'a la o tuma na nin waati de y'u wele waati ye ka sabu kɛ an bɛ ka baaraw de daminɛ baaraw an ye baara fɔlɔ minnu kɛ o ye wolonfilajilaw ye donc o tun ye Jeli Amadu hakilina ye ni k'a di a jatigikɛ ma n'o ye Sumala Kulubali ye ni Ala ka jɛ inshallahu maraka finma Faransi sigi la Ahmed Kebe e ye Sénégal réseau ye ka f'i ma i ni ɲantuma kori fɛn t'i la i sigiyɔrɔ cogo la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma Mali ou rien Mali walima foyi anw ka ma ba Maliba walima gansan golonde jamana a ye ɲɛ Jeli Amadu man duwawu ye dɛ aw mana nin numara in jateminɛ k'a fɔ mura sɔnna ka don nin numara in kɔnɔ k'a fɔ fiɲɛ fana bɛ don o numaraba in kɔnɔ tuguni ala o ye kabako ye sa dɛ ni Jeli Amadu de mana da suuf kɔnɔ sa ni nunji de bɛ jigin cɛ ngoloki ngalaki n'aw man dɛmɛ ni duwawu ye aw mɛn kan kun kan mɛn sa dɛ bi yɛrɛ nye njakoya de ye k'a sababu kɛ a laban kana kɛ mɔgɔ langoloya ye ni maaw b'i jɛ la ni maaw y'i kanu i jija i yɛrɛ fana i ka maaw kanu i wele waati maaw fɛ o y'i kɔfilɛ waati ye ni maaw y'i wele n'i m'i kɔfilɛ don dɔ i n'i kɔfilɛ